muso ka hakɛ adamadenw ka hakɛ dɔrɔn tɛ dɛ n bɛna se muso ka hakɛ de ma muso ka hakɛ de bɛna d'u ma sisan jakoya kisɛ bilen tɛ yen muso ka hakɛ dɛ n'a ti di ala kan faga n tɛ ka kɔrɔbɔ tuguni ko pian ko cɛ au inférieur est soumettre. On n'a pas un peuple qui est soumis. Donc si on n'a pas soumis, les femmes n'ont pas soumis, les hommes n'ont pas soumis. Donc maintenant tout le monde doit être égal, émancipation, 50-50, 50-50. Cɛ 50 ye muso ye 50 ye. Mais ma fille cɛ ye muso ye, ma fɔ muso ye cɛ, ok? M'o f'i ye dɛ. Yɔrɔ ni kuma fɔra a bɛ kuma ɲagami ɲɔgɔn na. J'ai dit 50-50, bel et bien 50-50. Saba bɛ minnu bolo n kan t'olu ma tuguni. Naani bɛ minnu bolo n kan tɛ olu ma. Ayi, n kan t'olu si ma. Kelen bɛ minnu bolo sisan ani minnu bɛna furu. N kan bɛ aw de ma. Voilà. Ni ko kɛra ni minnu tun t'a dɔn olu t'a dɔn. Mais k'a dɔn sisan de sisan k'i bɛna ko dɔ kɛ ko dɔ kama ko 2 millions bɛ ne bolo ko muso ye singɔmi de ye ala ka ne ci. Singɔmi tɛ dɛ. Singɔmi tɛ dɛ. N'i y'a don i da kɔnɔ n'a ja banna dɔrɔn i b'a bɔ k'a fili i bɛ singɔmi wɛrɛ don i da kɔnɔ. Ayi. 10 ans o tɛ dɛ. K'a fɔ ko n'i y'a ye san 10 ŋana ye ko n'i ye den sɔrɔ la ko n'a kɔrɔla k'i bɛ dɔ wɛrɛ ta. E dun n'ale bɛɛ ye san 1 e b'ale kɔrɔ 10 ans ka taa dɔ wɛrɛ ta k'o fana kɔrɔ 10 ans ka taa dɔ wɛrɛ ta k'o fana kɔrɔ 10 ans donc e ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ e bɛ 4 ta san 40 e bɛ ja kurakurani na mais olu bɛ kolen na kɔrɔma jɔn ta ye tiɲɛ ye bitɔn fɛn musow ka ca ni cɛ bɛɛ ye kelen ta muso tɔw tɛ fɛn sɔrɔ i ka sira dɔ wa n k'i ka sira dɔ wa ne ye 4 ta o de b'a jira k'a bɛ ban ah non e ye 5 ta o de b'a jira k'a bɛ ban non a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn viens yɛrɛ tagalan de kun ye nin ye quoi fɔlɔ la sisan yɛrɛ ka fisa dans les temps des rois là ils mariaient jusqu'à 10 à 20 à 25 à 30 ɔhɔ masakɛ kun bɛ muso furu fo 30 fo 40 sisan yɛrɛ o y'a jigin k'a bila 4 na mais même o 4 yɛrɛ sisan n'i y'a ye musow la kɔni i b'a sɔrɔ muso dɔw tɔɔrɔlen don voyez donc min ka yen nɔ dɔɔni n'i taara chinois fɛ yen nɔ olu bɛɛ ko kelen n'i taara hindu fɛ yen nɔ olu bɛɛ ko kelen n'i taara budaw fɛ yen nɔ olu bɛɛ ko kelen n'i nana tubabu la olu bɛɛ ko kelen n'i taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ olu ko kelen n'i taara arabu fɛ yen nɔ olu ko kelen arabu fɛ yen nɔ ne ma arabu kelen ne ma taa arabu jamana foyi kan ko n ye arabu kelen ye ko muso 2 b'a bolo m'a ye dɛ m'a fɔ n k'a tɛ ye dɛ a ye n ka kuma lamɛn dɛ m'a fɔ n k'a tɛ ye n ko ne de m'a ye ne de m'a ye muso ka hakɛ code de famille code de mariage ni n taara ka na sini n bɛna muso ka hakɛ de kɔnɔ ou bien su in na n bɛna na muso ka hakɛ de kɔnɔ muso ka hakɛ a ma nɔgɔn dɛ o bɛ se ka baara kɔni kɛ ɔhɔ o bɛ se ka kɛ directrice ye ɔhɔ o bɛ se ka kɛ policier ye ɔhɔ o bɛ se ka kɛ militaire ye ɔhɔ o bɛ se ka basket kɛ ɔhɔ o bɛ se ka ballon ta ɔhɔ rugby kɛ ɔhɔ o bɛ se ka poste bɛɛ occuper poste o poste faso kɔnɔ o bɛ se ka cɛw mara ɔhɔ o bɛ se ka kɛ président ye ɔhɔ o bɛ se ka kɛ présidente ye o bɛ se ka kɛ président ye muso